bi etene janvier kalo kile woro samba fla ni mukan ani saba ni yanka donki waru wati sele bi donki waru konna la je kile atomba oluka bulu fara min be enfer no ye ministre ye oluka chake dam yera kon be no nui ale sigile be alamadiya hakew ani jo olu nyenin kama wa o manyema ale koni ngena ka bonga jamana ka amina andadu lanka walwal konna la ka faruka anka nyinin kila olu wula kata tamala tamami ni akera kaski die aywa mi na kera jokulu mi pe odi mouvement d'ensemble pour le progrès de la commune 1 aywa o bara munu kon kero kon nala ani uje nyo amina ndadu funela ka walwal kon nala ka faru funeka ameta jamana ko ka parafina farajila na ki bara musura mi dunu ne walwal kon nala ka faruka miye fargulu nyeneje o ki bara munu fune bambulu amina ndadu lanka walwal kon nala iba fo anya fo to amina jakulu mi no e jien kele atombaye ni adala suruye Nations Unies ewa oluka bulu fara mi rekon be malikonna minisma munu ni oluna na basigi ni ben o nyeni ni kama kadi anka jamana le konima chake dam mi fene bo konna la nabe foko direction de la division des droits de l'homme munu ni olubu aklito adamadiya jo ani adamadiya hakewla amma nyema ba Guillaume Gefa alere koni yilin kera lefe wa kakle fla ko da ama yasa abeseka botuga mina malire koni konnala andana natuga mina odiye jien kila tomba aleka buru fara mi refne be nabe fo mako conseil de sécurité ni obeta like lakana mo munu olube fo yoro mina kalo saba o konna ni malire koni tara kata bara munu kera kaseka nyefoliko olula wa akenenka ibaika fo jekulumi nabe fo munu mako société civile mali konnala ni kenela abe wuliko kisal na amanyema wa ore koni ye jamana nyema koro Alpha Umar konare ale denke ga mami ndale maleka no oye diko ale tarakata kuma mi fo ni obeta like wa ko wale jugudo taraka malido yere koni segere koronya pampe o kuma mi yere koni fora jamana nyema o ya yira ka fo mami tara société civile tola no ye jamana ndana masmalu oluka jekulu olu maseka kibora don o kibora don malia ani atara hakemi konnala o de te sharia chama be nino no ye kaseka kiboria ko di mali gouvernement ma ani jekulu munu yere ko ni be anka jamana kono no olu yere ko mu haklito adamadiya jo ni hakewla wa olu ka jekulu ba aywa o fene ko ni joro foi madwala olu makibora foi solala ni ko ni kera minye direction de la division des droits de l'homme dien ke la to maka bulu fara mimbe no e ministre o kono la ni akilla tara o manyema re ko ni fe kaseka ke nyangiliye mi na beta kabi mali yere ko ni ka o kumne konna la mali nyemo ko ni fene ya alanyini kan la selimi ba yira ka fo ka saba klefla ko di ama o klefla konnala abe setuga mina aka mino kaseka oluche yasa ka bo malira ko ni konnala nga obela jelen ko fe jamana nyemo olu ya yira ka fo kuma nyogonya malira ko ni dale ni mu oye jien jamana bella jelere ko ni kaboy ina komi anya fotoga mina ameta keneka kenemi konnala abeke kaske die yasa kaseka ni olu kisi sirabaka wa jekulu mi rekon be nabe fama mouvement d'ensemble pour le progrès de la commune 1 aleni amanyema jagarja de jakite ama ni oba wule dede olu koni ye kabeni kari donye février kalo kle duru samba fla ani mugani saba kaske bakele ukanga already ga kolobo karlu olu koni kerani kaske kemeye kaseka odi shifina ko mamunu ni olu be soro siraka sa kaseka nu yere ko ni kisi tuga mina kenenka ibayi je nyogon chama kumbeni no ni odoy ko fore fo kata se AMDC olu bekera jekulu mu ni olu ye demedo aywa krenken yala mouvement d'ensemble pour le progrès de la commune 1 ale ni amanyema fe yasa ni kenen abese ka nyine ma tuga mina iba fo anya fo ankar la selu konnala o yadi yasa kaseka ni ko lu kisi amake kabla politique minen kono akera minye kaseka haklito alamadiya aywa ani ankata bulu ani sifina ko namanya jamana sini yesigi obebe oludema wa akaka an kaseka nu yere ko ni kisi bara en kera ka benu hakil na konne o de kama mamunu ku mekeneka keneken la ni odoye alu jaruma ale re jekulu a président ni o mouvement d'ensemble pour le progrès de la commune 1 ale sur la an kan yini kala oluka micro la an ka je an ka lame bi jamana jo faso kanu ye dine ko do faso kola nyani ka fɔ ko jamana ma fɛn k'i ye i yɛrɛ ka fɛn dɔ kɛ jamana ye i yɛrɛ mun k'a ye MCN ka laɲini ye o de ye MCN sigi ni bi cɛ a bɛ jamana layɛri gɛlɛya jumɛn b'a kan quartiers layɛri yelen ko wa ɲamancɛ ko wa problème ye jumɛn sécurité ya MCN ka laɲini ye o de ye bi
o de hakilina nana kana an bila casque ko la sabula siraba kasara n'a ma ɲa k'a fɔ ko kuma dɔ la accident bɛ kɛ a k'a sɔrɔ casque fana b'i kun na donc laɲini ye ka mɔgɔw wele ka jɔyɔrɔ fin ka layɛ an bɛ se ka min kɛ jamana ko la ka casque di an balimaw ma o cérémonie de bɛ ye bi an ye jama wele o de la an ka na an sigi o kɛnɛ kan nin ye kuma ɲɛbila kumaw ye ka an sigi kun fɔ mɔgɔw ye donc ne bɛ bɔ kuma la hakɛto bɛ kuma la. Alu Jaruma ale ka laseli tɛmɛlen kɔfɛ Amidu Dunbiya ni jɛkulu min bɛ fanga ɲinitɔn don yɛlɛma o maa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ale ye ayiwa kɛ commune 1 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ in kan min ye ayiwa a dalasumsumuni min kɛra hakilina min b'a la fɛɛrɛ min b'a fɛ yaasa ka se ka o fɔ baara mun yɛrɛ kɔni kɛra laɲiniw ye mun ye ale ye dɔɔni fɔ la an bɛ jɛ an bɛ Amidu Dunbiya lamɛn ni ale yɛlɛma maa ɲɛmaa ye commune 1 kɔnɔna la. dɔw bɛ ko daminɛ a tɛ se ka laban je pense que an ye nin baara ninnu daminɛ depuis an bɛ campagne kɔnɔ wagati min na législative la ils sont restés avec nous pour continuer k'u ka activité kɛ o bɛɛ tɛ se k'o kɛ donc k'aw fo aw ka constance la et puis à chaque fois ni kungo wulila pour la commune 1 vous êtes présent donc k'a bɛɛ lajɛlen fo k'an camarade Jakarija fo pour sa constance parce que à chaque fois qu'il y a quelque chose en commune 1 il est là, il nous soutient, il nous aide. Je pense que c'est une fierté pour le parti élément parce que pour les éléments tondés fait n'a pas fait pour votre commune Araké donc Jakarija fo ka commune 1 de la Djelinfo et ka ira ka fo pour n'y béni CNJ présent bien c'est massivement bien donc de la Djelin on sera au bas ira ka fo commune 1 a béni on va continuer ka parakeni au bain car l'initiative faut parce que le casque c'est pour protéger les jeunes contre les accidents et puis à conséquence où on a c'est en bella de l'élément donc à faut et quand on a la initiative on a chaya car MC1 encouragé parce que je pense que chaque fois il y a toujours de nouvelles initiatives on doit continuer à faire à bella de l'info à la sigine mangouli et qu'à payer merci beaucoup. Amidu Dunbiya ale ka laseli bɔlen kɔfɛ Mariam Keita ale fɛnɛ kɔni sɔrɔla an ka ɲininikɛlaw ka micro la an bɛ jɛ an bɛ Mariam Keita lamɛn. Ne y'o balimamuso ye Mariam Keita CMH de l'imam Diko présidentiel ɲɛ sigira fɔlɔ la musow ka fara ɲɔgɔn kan ba dɔ fana bɛ yen n'an b'o wele ko vision femme Mali o fɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye ɲɛ sigida fɔlɔ la n'i ye muso cɛsirilen muso n'aw bɛ yan i tɛgɛrɛ ba fɔ aw yɛrɛ kun. Ni casque c'est normal ne ka kɛ hali ni farimandina parce que anw jeunes ne bɛ moto sanfɛ an bɛ moto boli ka taa an ka ciw la an bɛ moto boli ka taa an ka baarakɛyɔrɔw la wa ni accident kɛra a mana kɛ cogo cogo i bɛ jeune y'a la donc ni casque b'an kun na a tɛ accident bali mais a bɛ a de ka dɔgɔya an kunkolo kɔni bɛ protéger hali ni an yɔrɔ tɔw bɛ jogin vraiment je remercie Jack pour l'initiative. Je remercie tout le monde. Amé ñokon bolo, ambe be sigira folo la. Ñe mogo do folo e kanye. Donc à partir d'aujourd'hui, ñe be terié, ñe be balba musoye, be kam minete. Je vous aime tous, amé ñokon bolo. Kabo Mariam Keita la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na kɛnɛ in a denfaya tun bɛ maa min bolo ani maa min yɛrɛ kɔni kɛra hakilina ale ni wale yɛrɛ kɔni ta b'a ye n'o ye ka se ka casque di sifinnakaw ma ninnu kɔni bɛ se ka kisi cogoya min na o de ye Jakarija Jakite maa caman olu b'a wele ko Dede ale sɔnna ka kuma an ka ɲininikɛlaw ka micro la an bɛ jɛ an b'a ka laseli lamɛn. An bɛ bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɔra Bamakɔ commune na ka na activité la foli bɛ bɛɛ ye. Ni ko k'i bɛ tɔgɔ fɔ kɛ i bɛ ɲinɛ dɔ kɔ parce que jama ka ca mɔgɔw bɔ yɔrɔ ka ca donc an bɛ organisation bɛɛ fo organisation invité ani MC1 partenaire an ka foli belebeleba ani an ka mention spéciale de CNJ président parce que an bɛ baara min na yan denmisɛnnin dɛmɛ baara don donc n'ale CNJ communal président an bɛ Kasiro fo. À constance et à la disponibilité donc en intégrant focus Obama a dit que comment faut que nous voilà parce que chaque fois qu'on a un événement que moi je couvre la législative maintenant enfin il y a une baratere communiquant nous jamana comme ne barado que sinon enfin il y a une intellection qu'on a donc il faut que nous voilà pour que moi parce que chaque fois ni y a activité initiée avec la politique
yani an kɛ politique mɔgɔ ye on est un aide social an bɛ commune de kɔnɔ an bɛ sigida de kɔnɔ o baara minnu bɛ kɛ an b'a fɔ de an bɛ se ka sigida dɛmɛ ka sɔrɔ i ma don mairie kɔnɔ ka sɔrɔ i ma don assemblée kɔnɔ fo ka faamu parce que mandat ko tɛ dɛmɛ ye n'i bɛ se ka min kɛ wagati min i b'o kɛ ni tile banna i bɛ taa c'est fini donc an kana présentation k'a fɔ i n'a fɔ ja yɛrɛ ye député sigi de o tɛ o hali n'an m'a kɛ fɛn ye an bɛ continuer ka nin kɛ n'a se b'a ye donc ça c'était une précision parce que bɛɛ tɛ politique mɔgɔ ye donc an dun bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ association dɔ kɔnɔ o ye jɛkulu ye donc association a n'a partenaire donc ni wagati sera parce que dɛmɛ fana ye n'i bɛ fitinin di k'i to niveau dɔ la n'i ye belebeleba sɔrɔ i bɛ se ka belebeleba di o ye hakilima kumaw ye a bɛ faamu donc casquette min filɛ nin ye M5 ka activité donc M5 président yɛrɛ o ye Neli Alu Jaruma an b'a fo ani M5 jɛkulu bɛɛ n'i y'a mɛn ko association c'est un groupe donc groupe min don mɔgɔ kelen tɛ nin ye génération dɔ de ye commune kɔnɔ an bɛ baara kɛ ka sigidaw degun ta an se bɛ min na komi olu ye dɔ fɔ donc nin ye bi opération ye an ka hakilina ye ni opération ye ka se ka casque ba kelen di commune na mais bi ye opération fɔlɔ ye o ye 100 ye laɲini ye au moins 1000 casques pour 1000 jeunes de la commune o de ye hakilina ye donc bi y'a tako fɔlɔ ye donc a tako fɔlɔ i n'a fɔ Kasɔrɔ y'a fɔ cogo min na problème yɛrɛ ye fɛn min n'i bɛ fɛn di daminɛ dɔrɔn o ye degun daminɛni ye parce que i mana sɔrɔ togo o togo i b'a sɔrɔ minnu bɛ besoin na o ka ca ni min sɔrɔla ye o fɛn ye min ye ni sunkalo sera an bɛ degun min sɔrɔ o ka jugu ni minnu bɛ sun yɛrɛ parce que i mana fɛn fɛn ɲini ka na a kɔfɛ minnu bɛ dimi kɔrɔ o ka ca i y'a di minnu ma ye n'i ye malo tɔni 10 ɲini ka na di du dɔ ma i tilalen de dɔ b'i wele k'a ja k'ale t'a dɔn ko a juguya b'i kɔ donc baara in ma nɔgɔn dɛ donc hakilina min don fo mɔgɔ k'a faamu de toujours i mana activité dɔ organiser surtout ko fɛn dɔ de bɛ ka di bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ a mana kɛ cogo o cogo bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ donc ni minnu y'a sɔrɔ o y'olu garisɛgɛ ye mais ni minnu m'a sɔrɔ peut-être filanan na olu b'a sɔrɔ mais a kana kɛ k'a fɔ ko karisa y'a sɔrɔ ne m'a sɔrɔ ye o de ye kuma caman ye bon denmisɛnnin jɛkulu caman i b'a sɔrɔ activitéw kɔfɛ nin tɛ ban donc a mɔgɔw prévenir ka baara nɔgɔya a dira cogo min na an da tɛna don o la parce que o ye organisateur ka baara ye mais toujours ka a fɔ laɲini de ye nin ye donc an b'a ɲini hali bi an seko la donc développement baaraw de don ani sigida ɲɛtaga baaraw de don donc i bɛ se ka min kɛ avec les partenaires an b'a kɛ donc o fɔ ani k'a fɔ fɛnɛ commune c'est une commune spéciale parce que fɛn caman bɛ daminɛ commune 1 na commune Gale fɛnɛ bɛ Bamakɔ donc an ka harmonie min b'anw fɛ yan n'o ye harmonie sociale je pense que an kan ka ala barikada parce que an bɛ jɛ ka kungow bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye fɛnba ye parce que commune dɔw la o tɛ se ka kɛ donc an fɛ yan an bɛ baara de bila en avant les autres considérations an b'o to yen donc o ye commune particularité je pense que ala ka an mɛn o sira kan kuma caman kɛnɛ tɛ nin ye nin ye ka foli kɛ ani minnu ye an fɛnɛ dɛmɛ ka casque d'a ma k'u fo an ka partenaires COFOR b'o la AMCD b'o la jɛkulu caman b'o la minnu fɛnɛ b'anw dɛmɛ a bɛ ko an fɛnɛ ye geribuw de an b'a fɔ an ka commune na n'a bɛ se ka nin di an fɛnɛ bɛ a lase an ka commune jeunes ma donc an ka partenaires nationaux ani partenaires internationaux an b'u bɛɛ fo parce que activité fɔlɔ tɛ nin ye jikow kɛra opération ramadan fɛnɛ bɛ nalen donc an b'an dɛmɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani jamana ko la casque donni n'a y'a sɔrɔ an tun bɛ se ka sariya fɔlɔ ta o tun ye ka casque donni kɛ diyagoya ye o tɛ mɔgɔ ye dɛ ko mɔgɔ bɛ ka fɛn diyagoya an kan ayi an ka ni sauveli de bɛ casque donni la parce que ka moto boli yɛrɛ ni casque t'i la a bɛ ko n t'a dɔn a conséquence ala dɔrɔn de bɛ se k'i sauver n'i ye jakarta kɔni sɔngɔ sɔrɔ i kan ka se ka casque sɔngɔ sɔrɔ mais komi an fɛ yen ni fɛn fɔra sariya kunda dɔrɔn mɔgɔ yɛrɛ bɛ révolter donc k'a fɔ ko casque vraiment importance b'a la a tɛ se ka fɔ k'a ban bɛɛ ye dɔ fɔ
mais ka moto yɛrɛ boli ni kasigi t'a la n'an bɛ se ka o bɔ an ka jate la ni moto sɔrɔla ni kasigi ma sɔrɔ i bɛ moto jɔ ni kasigi sɔgɔ sɔrɔla don min na i bɛ moto boli o ye vie sauver de ne kɔni bolo donc an b'an hakili to fɛn in na kasigi ka kɛ an ka priorité ye n'an bɛ bɔ dɔrɔn an ka kasigi don parce que siraba kasara jamana in kɔnɔ n'a chiffre dir'i ma i ja bɛ tigɛ bon n'i ye constat fana jateminɛ victime bɛɛ ye denmisɛnninw o ye sifinnakaw ye o kɔfɛ jakatatigi fana o ka ca n'a caman ye donc o b'a yira ko kasigi kan ka kɛ an ka priorité ye faso ka priorité tɛ dɛ an jeunes ka priorité ye an minnu bɛ moto sanni ni moto fɛɛrɛ tigɛ i tɛ se ka moto sɔngɔ sɔrɔ ka parce que kasigi sɔrɔlen donc o b'a yira ko a t'an ka culture de la f'a ka bila an ka culture la an ka tous les jours ni bɔra dɔrɔn an ka moto n'a kasigi o ka kɛ an ka culture ye a bɛ caman bɔ siraba kasara la a bɛ vie caman sauver a bɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ fɛnɛ caman nɔgɔya parce que i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso urgence caman ka accidentaux de ka ca kosɛbɛ donc n'i y'o o caman bɔ a la an bɛ se ka degun nɔgɔya ni degun nɔgɔyara laɲini bɛ sabati bɛɛ da bɛ don jamanajɔ la donc an bɛ foli kɛ bɛɛ ye wula kuntala ka jan ani cérémonie tɔw bɛ yen donc o de tun bɛ ne fɛ ala ka sigi kuntala k'a cɛ hɛrɛ la k'an sigi kɛnɛ wɛrɛ kan hɛrɛ kɛnɛ wɛrɛ. Burkina Faso olu ka jamana ɲɛma ale ni u ka telesoba min yɛrɛ kɔni b'u fɛ olu ye barodalasigi kɛ barodalasigi min kɔnɔna la ayiwa a kɔni ye kuma caman yɛrɛ kɔni fɔ o kuma ninnu kɔnɔna la a bɛ i da don min ye banbaci kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ sen na olu ka jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa a ye laseli kɛ laseli min b'a ta k'a fɔ olu kɔni t'a fɛ min ye ka se ka sigi ɲɔgɔnya kuma ɲɔgɔnya ka se ka o kɛ ni maa ye maa min sɔnna ka min ye mugu ni kisɛ k'o ci olu ka jamanaden na jamanaden mu ni u tɛ marifa dɔn u tɛ mugu dɔn u tɛ kisɛ dɔn ayiwa olu yɛrɛ kɔni tɛna sigi ka kuma kɛ n'olu yɛrɛ kɔni maa ye u y'a yira k'a fɔ tuguni ayiwa kɛlɛ min binnen b'olu ka jamana kan n'o ye banbaci kɛlɛ ye u kɔni u bɛ kɛlɛ kɛ ayiwa ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra ayiwa nka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ u ka jamanadenw ka lakana olu bɛ fɛɛrɛ kɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen ko o sabati cogoya min na ayiwa min ye u ka taa ni ka sigi a n'u bolofɛn olu fɛnɛ bɛ se ka kɛ damu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na Ibrahima Traoré ni ale ye Burkina jamana ɲɛmaa ye ale sɔrɔla u ka télévision soba min yɛrɛ kɔni bɛ o kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la a ye nin hakilina ninnu ta k'olu ɲɛfɔ ka bɔ yen an bɛ taa Wuranda jamana kan olu ka jamana ɲɛmaa min bɛ n'o ye Paul Kagame ale kɔni y'a jira k'a fɔ kabini Europe n'o ye nanzara jamanaw ye fo ka taa se Amérique jamana yɛrɛ kɔni ma ni olu da bɛ an ka wariko la ni an ka wariw a mara yɛrɛ kɔni b'o olu bolo siga foyi t'a la an ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen a bɛ taa u tɛgɛ kɔnɔ bi k'an bɛ waati min na a sera farafinna jamanaw olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka wariba bɔ wari min ni farafinna bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jɛ o la o wari a kokɔrɔma don ni an yɛrɛ bolofɛnw ye o ka fisa an ka wari ninnu ka se k'olu kokɔrɔma don ni nanzaraw olu ka wari n'o dɔ ye dolari ye fo ka taa se euro ma a ko n'an ma taa o sira fɛ ayiwa halisa an tɛna bɔ nanzaraw olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ ni ne bɛ datuguni kɛ an ka bi kunnafoni na tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye an b'a fɔ a k'olu jidi ka se ka an ka ja ninnu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ